an kan ka dɔ fɔ an ka jamana bɛɛ bolo min kan bi mun de bɛ senna jamana kɔnɔ fo jamanadenw k'a dɔn anw bɛna taa sɔnni kɛ sini jamana ye an bɛ taa sɔnni kɛ walasa jamana ka kolo suma kasara mun b'an dala kɛlɛ mun b'an dala o bɛ se ka ban cogoya min na an bɛ taa o sɔnni kɛ sini nka yan'an ka taa sɔnni kɛ f'an ka dɔn fɔlɔ min bɛ senna an k'o dɔn ko di mun bɛ senna an ka jamana kɔnɔ bi jaa janfajugu de sirilen don an ka jamana kan an kama u ye janfa dilan k'a don kan na an tɛ se k'an ka kan fɔ bilen u ye janfa dilan k'a don kalan kɛcogo la jaa an ka denmisɛnninw bɛ ka kalan fɛn min na o tɛ anw ka kalan cogo ye aw m'a mɛn ko ekɔliden yala bɛɛ y'a mɛn ko ekɔliden ne yɛrɛ fitinin tun b'a fɔ ne ma ko ekɔliden a taara ekɔli la Welesebugu la ekɔliden yan n'a fɔra e ma ko ekɔliden o tuma e t'i fa den ye bilen e t'i ba den ye e ye ekɔliden de ye sisan musow bɛ yan musow bɛ se k'a fɔ an ɲɛna muso bɛ den wolo a bɛ den wolo a ye den min wolo n'a ye den fitinin ta k'a di muso wɛrɛ ma o k'a lamɔ muso min bɛ den lamɔ a tin o muso tin bɛ den na ka tɛmɛ a wolobaga yɛrɛ kan aw sɔnn'o ma min b'a lamɔ ka sɔrɔ o m'a wolo dɛ o tin bɛ a la ka tɛmɛ a wolobaga kan donc ekɔlidenw tubabula de kanu bɛ olu la tubabula tin b'u la ka tɛmɛ anw kan anw faso kan minnu ye morikalan kɛ olu fana bɛ ten jaa arabula de kanu bɛ olu la ka tɛmɛ u fa jamana kan o de la ne ko an ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye ne b'a fɔ an ka jamana cira mɔgɔ fila de fɛ woloso fila woloso fɔlɔ ye arabu wolosow ye minnu ko anw tɛ se ka sini sɔrɔ ko parce que anw ma tugu olu ka ala kɔ o woloso ninnu olu ye jamana jugu fɔlɔw ye ne bɛ fɛɛrɛ saba fɔ n'an b'a fɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la maliyɛnw a ye na mɛn dɛ jamana ni an b'a fɛ jamana in ka bɔ nɔgɔ la fɛɛrɛ saba bɛ yen n bɛna fɔ ni faamaw y'a mɛn a ka d'u ye n'u m'a mɛn fana basi tɛ fɛɛrɛ fɔlɔ u ka politiki tɔn an ka san 10 kɛ parce que jamana bɛ yɔrɔ min na fo solution radicale de ka kɛ an ka san 10 kɛ ka politiki tɔn bɛɛ ci ka bɔ Mali kɔnɔ politique yɛrɛ kana kɛ parti ko kana kɛ bilen ka parti bɛɛ ci ka fanga di kɛlɛmasa dɔ ma a bɛ se ka kɛ min bɛ yen sisan o kɛlɛmasa o ka kolokotow kɛ k'o lamini kolokotow ye cɛkulu dɔ de ye o de tilara na bi an ko commandant général kolokotow ye tun ye an ka force spéciale de ye fɔlɔfɔlɔ la an ka kɛlɛkɛcɛw de tun b'a fɔ ko kolokotow u tɛ sira kɛlɛ f'u ye ka kolokotow kɛ ka kɛlɛmasa lamini o ye ka parti bɛɛ ci ka bɔ yen 100 ans o ye solution fɔlɔ ye solution filanan diinɛ ko in na yɔrɔ kɛnɛmajuguw de bɛ ka na tasuma minɛ an ka jamana kɔnɔ bi ka wari di fugariw ma olu ka diinɛ birifini biri u yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ anw ka jamana buruja k'anw ka kɔntɔrɔ ni sanɛ buruja k'an ka boliw buruja k'an ka taabolo kɔrɔ yɛrɛ bɛɛ buruja o buruja yɛrɛ kɔnɔ ma an bɛ o dusukasi la an ka faamaw ye médaille ta k'a di anw burujabaga dɔ ma nin ye anw tɔɔrɔ dɛ ni n ko k'a m'an tɔɔrɔ an ye nkalon tigɛ médaille bɛ di mɔgɔ ma jamana kɔnɔ mɔgɔ min ka kisɛ mɔgɔ min bɛ balo a wɔsi la min ye ko kɛ jamanaden tɔw ma min kɛ nka min sigilen bɛ ka tɔw ɲini ka balawu wuli jamana kɔnɔ minnu bɛ ka jamanadenw faga ko olu jugurama dundun aw bɛ tila k'an ka jamana jɔnjɔn ta ka di o ma faamaw a y'a fɔ an ye dɛ an m'a faamu koyi anw ye jamana in kanu san o san an bɛ misi 2 faga anw ye tura 8 sagatigi 8 ani sɛ dan t'a la anw y'o faga jamana in ye an mago tɛ médaille la an mago tɛ tɔgɔ la an tɛ ka wari ɲini aw fɛ an ka mago tɛ gouvernement kɔnɔ a tɛ CNT kɔnɔ mais mɔgɔ min bɛ ka anw buruja aw ye jamana jɔnjɔn ta ka di o ma an b'a faamu dɛ a y'a ɲɛfɔ an ye koyi a y'a ɲɛfɔ an ye o tuma solution filanan ye min ye an b'a ɲini jamana faamaw fɛ diinɛ ko in na u ka sariya dɔ ta diinɛ si kana si tɔɲɔ diinɛ si kana si buruja diinɛ si kana si lagosi n'u ye mɔgɔ o mɔgɔ minɛ e b'i ka diinɛ kɔnɔ i ye soma ye o i ye doma ye o i ye silamɛ ye o i ye chrétien ye o e b'i ta kɔnɔ e y'i to kɔnɔ ka mɔgɔ wɛrɛ lagosi
a y'a tigi minɛ a ka taa bila 100 ans foroba baara la office de baara ma minnu bannen bɛ ci ma k'i sigi mɔgɔ la gosi kama ka arabu ka wari minɛ ka anw ka jamana ka taa don anw ka jamana la u bɛ da de sisan solution sabanan minnu fɔ dɔw bɛna fɔ ko fa bɛna fa tɛ n na dɛ solution sabanan o ye min ye école fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan école fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a y'a bɛɛ datugu 100 ans école ka datugu bon école min b'an fɛ yan nafa tɛ a la anw bɛ k'an denw n y'a fɔ sisan dɛ anw bɛ k'an denw kalan ka wali jamanaw tin de u la anw yɛrɛ ka jamana goya u ye o ye kalan ye wa n'i taara diɲɛ fan o fan i b'a sɔrɔ kalan bɛ kɛ de ka jamana tin don den na mais anw ka jamana tin bɛ bɔ den na n y'o de misali ta sisan muso min ye den mara a tin bɛ o de la donc anw ka école bɛ anw ka den kɔ don an na de ne yɛrɛ min bɛ ka kuma fɔ ne ye tubabu woloso dɔ ye koyi nka ne kekuyara k'a sɔmi k'an ban o tuma a ye école ninnu datugu 100 ans an ka sɔrɔ k'a ɲɛɲini o 100 ans kɔnɔna la an ka ɲɛɲini a tuma fɛɛrɛ jumɛn na an bɛ se ka kalanbolo jumɛn de bila sen ka jamana in kɔnɔ anw ka denw ka kɛ an ta ye n'an m'o kɛ ni école min système min bɛ sen na nin tɛ foyi ye an bɛ k'an ka denw kɔ don an yɛrɛ la de wa mɔgɔ tɛ na fangaya kɔnɔ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a dilan dɛ a tɛ yen parce que denw kɔ donnen don jamana la solution naaninan n y'a fɔ sisan n ko ka kɛlɛmasa siri kɛlɛmasa ma sigi ka kolokoto dɔ dilan o kosɔn o tuma cɛ o cɛ ne de bɛ san 20 bɔ ka taa se san 55 la an ka foroba tonta kɛ foroba tonta bamanankan na tubabukan na a bɛ fɔ o ma ko la mobilisation générale ka jamana cɛ o cɛ minnu bɛ valider olu ka marifa d'u ma u ka jamana défense ta banni donsow bɛ yan olu b'a dɔn bi an ka burusikɔnɔduguw bɛɛ donsow de b'a la kana mɔgɔ tɛ kisɛ d'u ma wari tɛ d'u ma mais u bɛ k'a kɛ faso kanu de kosɔn o donso minnu bɛ k'o kɛ k'i ban muso la ka t'i da tu kɔnɔ dɔ bɛ wuli k'olu lagosi ka olu tɔgɔ tiɲɛ ko k'an ka kɔntɔrɔni sanɛ ci ka bɔ jamana kɔnɔ aw bɛ tila ka jamana jɔnjɔn ta ka di o tigi ma a y'an jigi tigɛ dɛ